An sɔgɔma. An sɔgɔma. Ne tɔgɔ ko Rock, e dun? Ne tɔgɔ Alice. Alice o dɔnni diyara an ye yɛrɛ de. E bɛ ka taa min san? Ne bɛ ka taga sugu la, i yɛrɛ dun? Wallahi ne bɛ ka taa n fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. O ka di ne ye kosɛbɛ. Ok, donc la min ye invité n'Ala sɔnna ma. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. Ok, Alice, on va kɛ ten kɔfɛ ka ɲi. Awɔ, k'an bɛn o la. Madame. Ayi, ne kun ɲɛ b'a la i bɛ ka Rock lajɛ cogoya min na. Komi sisan. Tɛmɛ i ka na da in tugu. Madame. Ala ka tile hɛrɛ madame. Madame. Chérie, et tɛna bɔ bi yan? Ayi. Oui, i tɛ hakɛ to i k'i ka daraka dilan parce que ne presselen don dɔɔni. D'accord, y'a faamu. Kunu dumuni tɔ fana bɛ frigo kɔnɔ i bɛ se k'o kalaya tilegan fɛ. N y'a mɛn. Mais e tɛna tilegan na? Tilegan fɛ ne tɛ se ka na parce que n ka bi baara bɛ sɔn ka caya salon na dɔɔni. N y'a faamu. Merci. Chérie, e tɛ dumuni kɛ yanni i ka taga? Non, presselen ba de don. Rendez-vous bɛ ni client dɔw cɛ bureau la. An ka kiiri dɔw tigɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye su in na, ok? Ok, n'o de ka di ye. Maja bɛ di? Aba. Ça va bien? Ça va. Baasi tɛ yen wa? Alhamdulillah. Aba. Ne tɔgɔ Mike. Ne ye Rock ye. Rock. Oui. Ça va bien? Ça va. Aba. Ne ko e bɛ kuru kɔnɔ yan nɔ. Ne fana bɛ kuru kɔnɔ yan. D'accord, très bien. Donc ça veut dire qu'an kɛra ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye. Bon b'a fɛ. Ok. Ça va quand même? Ça va. Ok, d'accord. Donc ne ye muso ye. A tɔgɔ ko Alice. Alice, ça va? Oui, ça va. Nin cɛ in cɛ ka ɲi sa. Ok, d'accord. Donc an bɛ ɲɔgɔn bila yan. Ok, an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ.
Ah, monsieur Mike, il me sera mal. Ah bah, une soma. Bachite man. Non, bah je fouille non. Ah d'accord. Ah, il veut mon nane. Et on a sando de là. Ah, ne refane na sanila. Ah, ok. Ah d'accord, ok. Donc, amakete, il veut ngafole foi tchena. Nala sona ma ba me. Monsieur Cisco. Ah, Mike. Comment tu dis? Ça va bien? Ça va, alhamdoulilah. Pour Bachité. Ah bon? Donc, on va t'amener ça. Bon, là, je vais t'amener un salon de coiffure là. Ah bon? Salon de coiffure, mais vous avez quoi? Oui, qu'est-ce que c'est? Non, tu as ma femme de temps en temps. Là-bas. Mais attends. Mais on est plutôt que monsieur. Ah bon? Mais oui. Ah non, monsieur, nous, on est. Vous pouvez dire que vous avez Wallahi. Eh, avec quel son? Ok, donc, merci bien. Ok, merci. Au revoir. Allô? Oui, ça va, il est bon. Il y a comment tu sors chez nous, n'ala sonama. Aïe, kana joro la ere chini, il va soro n'ala sonama. Ok, amakete, merci. Oui, John Edo. Alice Dedo est voisine. Ah, Corinne qui dérange quoi? Non, il était en dérangé. Do, ici. Ici, va faire. Ah, inche. Ah, mais c'est comme on a dit, moi. Non, fouille à quand? À quand il faut? Ah, ouais, quand? Ah, ok. Ah, et bismillah. À quand il faut? Ah, ouais, quand il comme méga teme, on me donne il faut comme si il y a un gars. Ah, non, vraiment, au diaran, il me recevait. Enfin, on va faire comme moi si il y a un des masses folles. Ah, non, oui, tiens. Ah, rock ne quoi, il est bien. N'est que les névés, Mouna? Non, fouille. Corinne qui dérange quoi? Non, il était en dérangé. Ah, d'accord. Ah, ne vais pas se Eh, quel est? Asera. Ah, ouais, c'est là. Ah, ok, Nangib, là, c'est là.
Ah, ne yɛrɛ kun bɛ na ɲinɛ o bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ a? Non, problème foyi t'a la, i bɛ se k'a sɔrɔ. Ah, d'accord. Merci. Ok. Mike, ni kuma dɔn I kanu min bɛ ne dusukun na. Ne kan ka mun de kɛ pour que I ka se k'a dɔn I kanu min bɛ ne dusukun na. A ka cɛnya de wa, a ka charme de wa filɛlikɛcogo de tɛ tonton ne la. Ne kan ka mun de kɛ pour que I ka se ka hakilinata bɛɛ ɲɛsin n yɛrɛ ma. Patron me fa bi. Ne bɛ sunɔgɔ la. Patron. Musa. Ça va? Ça. Ɲama de I ka dayɛlɛ. Awɔ. Ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ye o. Awɔ. Nka a kana digi la dɛ. Ok. Patron I ka fini ɲɛna kojugu. Merci Musa. Ɲama de I ka dayɛlɛ. Awɔ, o tɛ baasi ye.
An sogoma voisine. Voisine, a kɛra cunga ye dɛ. I bisimila sigi b'an fɛ. Merci. N bɛ se ka mun de k'i ye? N nana n kun ne dilan. Ah, ok. I sigi yan sani n ka s'i ma. Ah, voisine, i ka salon cɛ ka ɲi yɛrɛ de. Ok, merci. I cɛ dun, kɔdi baasi t'a la? Ayi, baasi t'a la. Ah, ok, o ɲɛna. Voisine, na i sigi yan nɔ an k'a daminɛ. Ah, d'accord. Ah, voisine, tiɲɛ yɛrɛ la, i ye wari caman don i ka yɔrɔ la. Écoutez, merci beaucoup. Merci, voisine. Canson. Ok, voisine, t'as mis là. Allô, chérie. Ça va? Comment tu vas? Ça va. Shukura, Al-Saïdou Mana. Oui, chérie. Avec toi, on a un café. Je vais lancer Barakarola bien. Dans ce cas-là. La Mouna? Baraka Chambolo. Dossier Chambolo, on a traité quoi. J'espère qu'elle m'a dit. Ah, elle m'a dit, mais comment elle a ton kelena chouina? Ah, non, chérie, je suis un grand de sang, hein? Ah, d'accord, Niamé, ni côté. La laga dougouni manje. Il y a quelque chose qui est là, que je t'aime. Oui, petit cœur. Et le soir. D'accord, menali. Monsieur avocat, monsieur. Avec ta moune là, monsieur Rochefort. Il y a un peu fana. Nous jouons quoi, nous? Il faut nous tout. J'espère que mon ami donne ça va être là comme vous pouvez y connaître ça voilà
Chérie, nous sommes comment? Amba, ça va, mon bébé? Et te Bobia? Aïe, Mouna? Ne b'o kalama wagati min na fadenw bɛ bɔ ka taa ɲɛɲini kɛnɛma ka na n'a y'u ka denbaya la o b'a sɔrɔ e dalen yɛrɛkɛlen bɛ yan nɔ jugusagoya la. I jɔ ta. Ne mun kuma sugu ye k'o fɔ ne ma sɔgɔmada in na. Ne bɛ kun min fɛ togoya min ka di ne ye e min cɛ sugu ye hali i tɛ maloya yɛrɛ. La memora molumari. Nenga teke la nalite. Samala molumari. La memora molumari. Teke la nalite. Sabine ma. Shera pande. Ne dorante. Chérie, sɔgɔma. Chérie, kodi ɲuman nana. Alhamdulillah. I sunɔgɔra ka ɲa? Ayi dɛ, ma sunɔgɔ ka ɲɛ dɛ. Mun na? N sira n kelen na o. Non, kɔni san nana kama. N'Ala sɔnna su in na i tɛ si kelen na, ok? D'accord, o bɛ diya n ye. Ok, viens ici. An sɔgɔma. C'est joli, ça va. Ça va. Yala ne kun bɛ se ka kɛ ɲuman dɔ ye ya? Non, problème foyi t'a la, sigiyɔrɔ b'an fɛ. Ok. Merci. K'aw bɛ se kungilan na kosɛbɛ yan nɔ. Ayiwa, joli n bɛ fɛ i k'an kun kɛ ɲumanba dɔ de ye ka d'a kan sini an ka mɔgɔ dɔw k'an ka na bureau la. N ka patron ko ko n ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da de i y'a faamu. Ok, problème foyi t'a la. Ok. Seli seyɔrɔ la. N'Ala sɔnna a ma i bɛ nimisiwasa sɔrɔ a ko la. Ok, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Hakɛto n ka nin ɲininkali la dɛ. Ne ko e bɛ baara kɛ min? Ne bɛ baara kɛ kiritigɛlaw ka cabinet de la. Ok. Ne yɛrɛ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ ale fana bɛ baara kɛ yen. N yɛrɛ kan ka taa bɔ a la kɔfɛ mɛ n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min de la. E sigiɲɔgɔnw tɔgɔ? A tɔgɔ Mike. E ko Mike de wa? Awɔ, mun na? Ko ne fana ka patron ye tɔgɔ ye ko Mike. Ah bon, o dun kɛra bɛn sema ye kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la.
Anne Soroma, patron. Ah, Astrid, comment tu vas? Ça va. Ça va bien? Bien. Ah, patron, courrier de Onanade. Ah. Ok, Astrid, il se gâte. Ok, patron, merci. Ok, merci beaucoup. Moussa, ça va? Ah, patron. An sɔgɔma. Ça va. I bɛ tile minɛ i b'a di madame ma ni a nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la. Patron. Han? Madame kelen jumɛn? Moussa. E bɛ se k'a fɔ k'e tɛ ne ka madame min dɔn du kɔnɔ yan? Ah, patron. Madame fila de bɛ du kɔnɔ yan o. Ne t'a dɔn e kan bɛ kelen min ma. N ka tile ja. N ka tile ja ka bɔ yen. Patron. Den yɛlɛ ka bɔ yen. I yɛrɛ ko i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn patron b'a kɛ kɛlɛ ye. Han? Ne fana da bɛ kuma bɛɛ de fɔ. Chérie, mon amour, Alice, Alice, ni taara min de tuguni? Johnny fana bɛ k'i wele nin wagati in na. Jɔn bɛ ne wele nin wagati in na ni cɛ tɛ. I bɛ téléphone ta i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'i bɛ terimuso dɔ fɛ baro la i y'a mɛn. D'accord, n y'a mɛn. Allô? Allo chérie, ça va? Mais e dun bɛ se ka nin temps bɛɛ kɛ cogo di n ka téléphone ta? A kɛ to téléphone ne tun bɛ charge la. Ok. E bɛ min? Ne nana n terimuso dɔ fɛ yen baro la. E dun m'o fɔ ne ɲɛna? Komi n kelen de tun bɛ so kɔnɔ baro kɛ ne k'e minɛ n fɛnɛ ko n bɛ bɔ ka na baro la. Ok. Donc ne ye n ka baaraw la teliya ne bɛ so sisan nin waati in na. Ah d'accord, n y'a mɛn. N yɛrɛ bɛ n teliya sisan ka don so. D'accord, i teliya ka na min k'i kɔnɔ. Bébé. Cɛ yɛrɛ cɛ in bɛ k'an tɔɔrɔ dɛ walayi. Nin to yen sa. A tɛ se k'an to an ka kow kɛ. Nin to yen an ka tɛmɛ n'an ka kow ye. A n'a kɔnɔ furuba ye. Anne-Clé, chérie, ça va? Aïe, Touré. Et Doumounkea? Ah ouais, il y a Doumounkea. Et Corée m'a dit, mais quoi? Ah non, m'a dit, Canada, m'a dit. Ah, d'accord.
hakili la ne bɛ taa n da n sɛgɛnnen ba don quoi. Katida chérie. Allô, petit cœur. Oui, mon amour. Eh bien, Eh, wallahi, ne bɛ sira la déjà ka na n bɛ sen san. bon, ne sigilen bɛ k'e kɔnɔ restaurant na. Eh ala, yafa n ma ko ye wallahi 5 minutes dɔrɔn di yan n bɛ se san. Ah, d'accord, n y'a mɛn, n bɛ k'i kɔnɔ. An sɔgɔma ne ba. N se an sɔgɔma. Ne bɛ se ka mun d'i ma? Na ni jus kelen. Yala chérie hakɛ to bɔ yen mi deli. Ah, o tɛ foyi ye n'a ma ɲɛ i yɛrɛ sera yan ka ban o de kun ka gɛlɛn. O la bisous. Yafa n ma ko ye i ka faamuyali ko ɲuman na. Ah, o tɛ foyi ye i yɛrɛ ni ce. Ah, ok. Sinon, e jus dɔrɔn de ta. Awɔ. Aha. Ah, ok. A to n ka dumuni commandé o la kɛ. Voisine, ça va? Voisin, ni ye jigintɔ de yan? Voilà, ni ye jigintɔ de ye. Cɛ baara ka ca, dossier ka ca waati bɛɛ lajɛlen la feere kelen don. O kɔni ka baara ko ninnu kɔni n'aw fana m'a lajɛ de ka taa ni dɔ d'aw sigiɲɔgɔnw ma. Non, i ka nin kuma in tiɲɛ. N bɛna n ka emploi du temps jateminɛ walasa ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min. O bɛ sɔn ka fisaya ko la dɛ. O la n yɛrɛ bɛna lajɛ k'i ni muso invité ka na tilela dun fɛ yen don dɔ la. Non, o hakilina ɲumanba de ye tan n'Ala sɔnna an bɛna jate. Sinon i cɛ dun baasi t'a la? A bɛ. Donc i bɛ n ka foli fɔ a ye. I bɛ na ni wings plat fila ye ani firiti dɔɔni ani boisson den fila. Ok. Wallahi n ye de ta ye san. I ɲɛnafinba de tun bɛ n na wallahi. Wallahi i yɛrɛ ɲɛnafinba de tun bɛ n na. I tɛ se k'a miiri wallahi k'a dɔn k'a fɔ ne kɔntannen don cogo min na nin wagati in na parce que i bɛ n kɛrɛfɛ wallahi. Sinon i cɛ yɛrɛ dun. A b'a ka baarayɔrɔ la. Ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ i bɛ se ka baara kanu cogo di ka ni muso ɲɛnama dagabanaba in to i kɔ. Siri hali an ka nin kuma in bila. Ne bɛ n'i ko ten n'o tɛ i ɲɛnafinw mɛnna sa.
Oh. Ni cɛ ka ɲi sa. Et puis il est sexy aussi. Ana filɛ jogo cɛ ɲuman ye. Balimakɛ ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma ne balimamuso. Yafa ma ko i tɛ ɲama I ka heure fɔ n ye n bɛ deli. 10 heures ɲɔgɔnna de bɛ comme ça. Ne tɔgɔ ye Ade. Ne tɔgɔ ko Rob. Enchanté. Partagé. I bɛ na yan kuma bɛ ka caya. Oui, ni temps libre bɛ n bolo n bɛ to ka na ka na distraire k'an fari bɔ ɲɔgɔn na quoi. Ne dun bɛ na yan kuma bɛ ne ma deli k'e ye. Awɔ. Ok, bon kana jɔrɔ o la k'a daminɛ bi la fo ka taa fɔ wagati min kɛra I bɛna yan wagati bɛɛ. I yɛrɛ dun nisɔn ka di wa I mɔgɔ sɛbɛ. Non I yɛrɛ I fana I nisɔn ka di trop. Ayiwa I yeli diyara n ye kosɛbɛ. A diyara n yɛrɛ fana ye. An bɛ se ka numéro falen. Ok, problème t'a la n'o de ka di ye. O la an b'a fɔ ko k'an bɛn don wɛrɛ o tɛ? Ok, k'an bɛn. Astrid dan sɔgɔma. Nse Kumba somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Nse. Mun y'i sɛmɛ yan sɔgɔmada in na? Non, juguman tɛ. N kun nana bɔ I ka patron de la. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la a ma se yan fɔlɔ. Mais a tɛna mɛn ka sɔrɔ a ma na. N'i b'i sigi k'a kɔnɔ. Ok, problème t'a la. Ok. Astrid, ça va? Oui, ça va, patron. Comment tu vas? Toroste. Patron, avec Watin Bondovi qui connaît. Ah bon? John, Kumba. Kumba, ça va? Oui, ça va. Hakatu an yɛrɛ mi ye o. Non, ne de nana ka sɔrɔ ma weleli kɛ. Ah, d'accord. Ok, d'accord. Donc, an ka taa bureau kɔnɔ. Ok. Allô? Allô, mon amour? Ne ko e bɛ min na a bɛ wagati caman ne dun bɛ k'e wele e tɛ ka ne ka appel ta. Walayi ne bɛ salle de gym de la koyi. Ko salle de gym est-ce que o ye tiɲɛ yɛrɛ ne dun bɛ k'e wele téléphone bɛ ka sonner e tɛ k'a ta mun na. I hakili sigi I hakili sigi ne y'a f'i ɲɛna cogo min na ne bɛ salle la téléphone bɛ mobile kɔnɔ de. I kɔni t'a fɔ k'i ma ne ka appel en absence y'i kun kɔnɔ. Allô? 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 I bisimila. Ok, merci. Fiɲɛ duman jumɛn y'i ta k'i se ma yan bi? Non, juguman tɛ. N kun bɛ munumunu de la o yɔrɔ la. Ah, d'accord. Donc, du coup, n nana ka foli bila I ka secrétaire la. Ah, ok. Comme n ka cliente don. N ye n profité o de fɛ ka na comme e yɛrɛ fo. Ah, ok, d'accord, a diyara n ye. Ah, Astrid y'i ka cliente ye quoi? Awɔ, n ka cliente de don. Ok. Sinon, Barada dun, ça va? Oui, ça va, ka fisa. An bɛ k'an banba. Ok, alhamdulillah. Non, ça c'est bien. Ok, bon, n tɛ n'i ka temps bɛɛ perdu. N bɛ sira ɲini. Ah, ok, déjà? Awɔ. Ah, ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Comme baara ka ca n yɛrɛ bolo. Ouais, Baara dɔw bɛ ne fana bolo salon na. Ah, d'accord. I se k'i ka numéro sɔrɔ wa? Ah, non, pas de problème. D'accord, merci.
Allô? Oui, allô? Rocky, ma sera? Oui, voilà, c'est toi, Beflene. Il y a un frère qui est à Tanko. Ah, donc ne blague, ça vous n'est qu'au caban, faut mettre les corps. Ah, non, vraiment, il était là à ramener. Rocky, bien mon week-end. Week-end, fin bâtiment, Mouna. Tu m'as fait qui invité à Nabo? Non, tu es ma bâche. Il y a un enfant na air seulement. D'accord. À ton cadigné, il y a un fait. Problème là, Nicolas légal là on a drone, il y a un expliqué, nous te mettons mita. D'accord. Donc on a ma faut à samedi ou là. À samedi alors. Ah, ma chérie. Ini patron Clara ñokoy la ka ba? Awo an Clara. Te fera ka tambeta. Kumbarando binere bulu salona. OK. Na ubena fola ka ba odi kungakele. OK, merci. Inchega bismillah ko nyuma. Joli ote foli ko yali nyere tali fe yem bisibla ni choko de la. OK, donc ala claire cha. Amina rabi kambe wala. Merci. Madame Sogoma. Patron an Sogoma. Ah, Musa ini Sogoma. Ah ouais. Bashi di lagun. Patron bashi be na falo de. Musa, farfal no de mune be. Patron fari tronte. Ka damla ne kungolo fone se ni be fagaleno. Ni be problème yi. Musa ne mi ni kan shila. Mbu mbe. Patron. Madame tara jigin na docteur sola. Docteur wa warsara. Ah, madame jigina. Ah, OK bravo. Félicitations. Madame ma jigin folo. Atara jigin yoro de la. Docteur wa warsara. Pardon tenibul. D'accord. Donc ne ya fumia. Et ma fene ka mon ke ça. Patron ne mago war de la. Me fe gan deme. Ah, OK. Et mo ko jola Musa. Patron wa nandro. Wa nani? Ah OK, d'accord. Donc ils ont ala ke. D'accord, on kono be sokona la je, hein? Patron. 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 Patron, yana jigit ko bide patron. Patron. So patron la ki sara. Musa. Patron. Mobile claim na fale kata mobile ko. Patron. Patron. Rock. Oui. Yoro ke chugo jari. Oh, yoro ke tu jaran adego chegai abasi gilendo. Et puis surtout kana jorone la re. D'accord. Et bien mon ami. Parce que ne di invité. Ah, c'est vrai. Et bien mi tan ne fena wo kilene ta. Écoutez. Wallahi. Et puis comme il y a fini na tugumna kana jorone la re abebe benema. Ça va. Ah, bashite. Ujarani ni sandiara ko sobe. Madame? Anga duni damne. Anga duni damne. Rock. Hein? Il se la donne pour Ika. Ah, OK. Ne tɔgɔ ko Roko Jima.
ne cɛ gana ye muso tɛ n bolo den tɛ n bolo bon n ka baara bi ye affaire de business et puis o t'a bɛɛ n bɛ n ka soni kɔnɔna la n kelen n ka lafiya la n tɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ma et puis n ye mɔgɔ min ye n nisɔn ka di n ka ko man ca. D'accord. E yɛrɛ dun. Yan'an ka daminɛ fɔlɔ a bila I kunna k'an bɛɛ kɛra kelen ye. Ne tɔgɔ ye Adeline Tronko. Den 2 bɛ n bolo. Awa n cɛ fatura. O gɛlɛyara dɛ. Ala ka hinɛ a la. Ala ka dayɔrɔ suma. Olu tɛ foyi kɛ. Ni Ala ye fɛn fɛn kalifa joona o de bɛ kɛ. Alors k'i bɛ se ka taa ni ye so. Kelen. N b'a fɛ ka taa so. Fara k'i ni ce I nana n bila so a diyara n ye kojugu. Non o tɛ foyi ye a kan ka kɛ ten ne. Nisɔndiyara kosɛbɛ bɔli wusayara ne ma kɛ I tɛ se k'a faamu. Non ne yɛrɛ fɛnɛ nisɔndiyara a diyara ne yɛrɛ fɛnɛ kojugu. I b'a dɔn depuis n cɛ banna n ye nisɔndiya min ni lafiya min sɔrɔ bi n ma deli k'a sɔrɔ. Oh la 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 ok problème t'a la kana jɔrɔ komi ne yɛrɛ bɛ yan san I mago mana jɔ bɔli la I bɛ sin kɛ n ye. Alors n tun bɛ fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ o. N b'a fɛ I ka sin fɛ yan so in na. Tugu kuma dɔrɔn kana kuma. Oui, John do. Alice. Alice. Ne du yele dabalba mun na? Non, a man dabalba seulement un sigilen tɛ n'a ye de. E kun sigilen don ni jɔn ka nalen du. Ala ka ma don an ka nin kuma kɛ. A bɛ wagati jan bɔ ne bɛ k'e wele dun tɛ ka ne ka appel ta mun mɛ? Non, wallahi foyi tɛ e bɛ ka min bila I kunna o si tɛ wallahi. Jumɛn de don n'i y'a ye tɛ ka ne ka appel ta I b'a sɔrɔ muso wɛrɛ de bɛ yen. Alice ko muso wɛrɛ wa? Ne ko I bɛ ka kuma nin bɔ min? Muso wɛrɛ de kɔni bɛ yen n'i y'a ye bɛ k'i ban ka ne ka appel ta I ɲɛ bɛ muso wɛrɛ de la. Alice ne ɲɛ tɛ muso wɛrɛ foyi la e dɔrɔn kɔ seulement ciw de cayalen don temps koronnen don ne ma o dɔrɔn. Ɔrɔ k'e bolo ko ne tɛ diɲɛ kalama de wa? Fɔlɔ hali ne kun occupé don e kun bɛ ne ka appel ta mais sisan n'i y'a ye bɛ k'i ban ka ne ka appel ta I ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ de la. Alice o si tɛ sa n y'a f'i ɲɛna cogo min na temps de ka ca temps koronnen don ne kan wallahi. N'a b'i kɔnɔ ko nin ko in banna hali a ma daminɛ fɔlɔ. Alice. Alice. I fara ka bɔ. Alice. Alice. Astrid. Ma chérie. An sɔgɔma. C'est somɔgɔw don. Baasi foyi tɛ yen. Mado I nana bɔ n ka patrona. Wallahi ko I nana bɔ a la j'espère que a ɲɛ gannen tɛ nin wagati la. Nin waati in na baara foyi t'a bolo fɔlɔ I bɛ se ka don. Ok merci. An sɔgɔma monsieur Mike. Ko bɛ cogo di? Ça va bien? Ça va. Forme bɛ yen? Dɔɔni. Baarada dun? Ça va. Ok sigi bisimila. Ok merci. A ka di?
E ne fɛ yan? Non, juguman tɛ. I ka sɔgɔmada fɛ foli dɔrɔn de. Ah non, o diyara n ye kojugu. Monsieur Mike. Oui. Vraiment maîtrise tɛ la tuguni. Madame. Non, i daminɛ. Kana kuma. Madame, attends. Monsieur Mike minɛ dɔrɔn i daminɛ. Monsieur Mike. Madame, non. Minɛ. Non, attends, madame. Ni ma embrasser dɔrɔn bɛ sa. Astrid Kambe. Ok, kamu fo Kumba. Astrid, n b'a bila da la ka na quoi. Patron, Astrid. Chérie, ni sɔgɔma. Nse. Ne ko e tɛna tilegan na de. O ɲininkali kun. Komi e ma dumuni bila yan. Donc a bɛ ne kɔnɔ k'i bɛna tilegan na kɛ. Ne y'a faamuya e ye den de mɔgɔ ka to don o don ka tobili kɛ k'a bila e yan. Tɔ min na e filanw bɛ k'a ɲini kɛnɛma ka na n'a ye sokɔnɔ k'u ka denbaya balo. E dalen tɛ foyi la yan nɔ ka miiri kɔnɔbara la. Kuma o tɔ la ne ye kuma jugu jumɛn fɔ pour que e ka se ka ne jaabi ta. E k'i muso ɲininka n'a sɔrɔ a ye tobili kɛ. Kuma jugu don. Parce que n'i ma nasɔngɔ bɔ kuma jugu don. Kuma ne tun ma sigi n'a ye don kelen n'a si kɛ tun bɛ se ka nin miiriya sugu ta ka ɲɛsin ne ma. Kuma min na ne tun bɛ baara la mun de bɛ ne m'o kɛ komi o baara tiɲɛna bi muso bɛ ka ne kɛ i n'a fɔ mɔgɔ fu so in kɔnɔ yan. Awɔ fɛn fɛn ma n'i diya o miiri mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna kunu kun ye kunu ye bi yɛlɛma donna kow la. Sisan kɔni n dara i ka miiribaliya de la. N bɛ min miiri ne tun bɛ minnu kɛ yen nka bi e ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ. Mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ni bi bɔra a la n'i ma nasɔngɔ bɔ i tɛ dumuni sɔrɔ k'a kari kɔnɔ so in kɔnɔ yan nɔ. Chérie, kana fɛn bila ne ɲɛ su in na quoi. Voyage kunkurunin dɔ bɛ n bolo n kan ka t'o la quoi. Ok? O t'i jogo ko dɛ ne ka temps t'e bolo kuma si. I fɛnɛ sa e kɔni b'a dɔn ne ka baara mana caya cogo o cogo temps kunkurunin kɔni bɛ sɔrɔ walasa ka se ka kɛ furukɛ ɲuman kɔni e kɛrɛfɛ. Ka mun fɔ i bɛ se ka kalo kɛ n yɛrɛ. Hey ne yɛrɛ tɛna n ta e fɛ quoi parce que balawu de bɛ e kɔnɔ sɔgɔmada in na ka kɛnɛ na i ka temps tɛ yen n t'o ja i bolo fiyewu ala ka tile hɛrɛ caya.
Bonjour chérie. Ah, bonjour. Waouh. Chérie, tu es bitoro. Ouais. Ok. Yani ga dun folo bi nya dat ko defo. Ya, Muna, ibe ga nasirane. Ni do na kuma mnage, ibe na be fabu. Ah, ok. Tadam! Ah, wow. Chérie, joyeux anniversaire. Ah, merci. Yen sorore. Fogata fo mingera nitna bongono. Ayen touché trop, ayen marqué re. O te fushi. Ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ fɛ I bɛ ko de kɛ don o don a bɛ content cogoya mun na a bil'i kunna je suis là pour toi n bɛ yan I kama de. Ah, ni continuera tanto wala ya lawa imna nakashi de. Valise me bolo ka tam me ka taa dugu la o ma ɲɛ t'a la e k'i ka valise ta ka bɔ n'o ne ka sɔgɔ ne tɛ fɛn fɔ ne ne bɛ fɛn fɛn ɲɛna mun na ne bɛ sogo de la wa ou bien mun de bɛ I tɛ sogo la I ɲɛ wagalen yɛrɛ de don o ma ne diyagoyalen don ne bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ fo ne k'o fɛn ɲɛna Kumba I furucɛ de ne suna ni farida kana ɲinɛ o kɔ kabako ne furu cɛ em cɛ sugu ye cɛ irresponsable cɛ min jɔlen t'a ka denbaya kɔrɔ bɛ n'i jɔ ne ma ko ne furu cɛ de ye ni ci t'i la I tɛ wuli ka taa baara ɲini k'o kɛ ala ale kun ne faga cɛgana la quoi
Chérie. Oui, cœur. Et quand on est chez Mijina, et t'as besoin de dire. Jume. Ninge. Nia. Ah oh? Tiens, elle a tchéganga. Ouais. Even nega good ça, né? Amata. Ouais, je pense qu'Amata. Ah, d'accord, Amata. Ouais. Aha. Ni ne chen. Kamalimben. Che. Ni ne la neti e bile wane ka appelu yere teta. Chérie. Ni join. Voisin musoro do. Ne yɛrɛ t'a dɔn nin bɛ min ɲini ne bolo yɛrɛ wallahi. Ale dun m'a permettre ka kuma e fɛ tan ni cogoya in na. Ni bire e tɛ ne dɔn. Parce que ye kɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ ka bila I ka sansara kɔnɔ I b'a fɔ k'i tɛ ne dɔn. N tɛ dɔgɔyama fɛ dɛ. Kana n dɔgɔya dɛ. Ayi chérie, kana n lamɛn sa. E ko mun? Mun ni ye muso in na? N'en viens. I bɛ sɔn k'e bɛ na ne jaabi ta. E ka na sa. E ka na. O muso tɛ e ye o. Ni ye muso ye ka na. O tɛ ne sa. Ayi, a ka ɲi yɛrɛ. A ka ɲi yɛrɛ. A ka ɲi. A ye nin dabila. A ye nin dabila. Allez, chérie, chérie. Na mɛ n ka expliquer ye na. N bila ka b'i bolo. Mais na mɛ kɛ n ka ɲɛf'i ɲɛna ka ɲɛ. E bɛna mun de ɲɛfɔ ne ye? Ka mun ɲɛfɔ n ye? Mais I tun ka ɲɛf'i ɲɛna ka ɲɛ I ka faamuya sa Ala kama. Fɛn bɛɛ jɛyalen don. Denni ye kuma bɛ ɲɛfɔ. E bɛ ka ne kɛ lagalagatɔ de yɔrɔ. Donc e bɛ sɔn ka da nin denni ka kuma la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kumakan kan quoi. Hadi n lamɛn, hadi. Chérie, mi deli Ala kama na dayɛlɛ mi deli Ala yɛrɛ kama na dayɛlɛ n ka expliquer ɲɛna I ka se k'an faamuya wallahi foyi tɛ ne ni denni cɛ e bɛ ka min miiri foyi tɛ ne n'a cɛ mi deli Ala kama na dayɛlɛ Orok ta ka bɔ ne la n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ la mi deli Ala kama kana kɛ ten s'il te plaît na dayɛlɛ n ka expliquer ɲɛna I ka se k'an faamuya dɔrɔn n mago b'o dɔrɔn de la Orok e bɛ mun de nɔfɛ ne bolo wallahi ne tɛ foyi nɔfɛ I bolo e bɛ ka min miiri o tɛ foyi tɛ ne ni nin cɛ wallahi de mon voisin. Denni dun bɛ ka kɛ I n'a fɔ komi fɛn dɔ de bɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don I ka kuma ye tiɲɛ mun na parce que ne voisin muso de don a y'a yira ne la ko ne ka ko ka d'a ye mais ne banna a la ne ko n t'a fɛ wallahi mun na I t'a fɔ a cɛ ɲɛna o ye tiɲɛ mais a ka gɛlɛn parce que n t'a fɛ ka kɛ u ka furu sali sababu ye o dɔrɔn de kama n tɛ fɛ k'a ɲɛfɔ a cɛ ɲɛna Orok I bɛ ka tiɲɛ de fɔ n ye yɔrɔ wallahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna wallahi kanu ne ye n bila nin bɛɛ la baro I ka di n ye de kojugu non kana jɔrɔ o la wallahi non kana jɔrɔ t'inquiète n y'a faamu ayiwa ni ko ten tɔ awɔ Yɔrɔ taabolo jari ye? Awɔ yɔrɔ cɛ ka ɲi mais min ka di ne y'a bɛɛ la o ye ka temps passer ni e oui o de ka di ne yɛrɛ fana ye mais est ce que an tɛ ka farati parce que ni cɛ nana bɔ a kalama k'a fɔ ko b'a ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna kɛ problème ye
Ne fa ni ko ma kɛ ko te dɔn et puis d'ailleurs ni cɛ kun tɛ n ka kuma yɛrɛ an k'o bila. Oui, mais a ka di ne ye ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a mana kɛ cogo o cogo i cɛ de don et puis ne tɛ fɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Ok, n y'a mɛn kiritigɛ laban in. Bien mamara say ne kanu yombere seri ne be de fe e ala iye ne ni kanu seri ne be na tanda sugora bien mamara say ne kanu yombere seri ne be de fe e ala iye ne tunga tanda no tane fa be dimi na le dimi na mama fa na be dimi no lu dimi na koro ka o be nyini no lu maye mbali ma o be nyini no lu maye anga du be dimi e amani ndeni nyewa ni ne kanu ye kabine fe kama ke wari ko ye kabine fe kama ke sanu ko ye America unana kaka ke olu fe aboka tu fe Europe kama lemba unana bebe kube fe iko kitu fe Afrique kama lemba unana bebe kube fe iko kitu fe Et j'espère que un wakati du monde on te mène. Wallahi. Tu as un wakati du monde pour te mène. Ira, ça va? Eh ouais, l'état ma c'est folie adam. Au beta ne nyako. Ne ga nagar ba musuni. Mike. Ni ne ki mango ne kontanete. Ni galon chicken. Iye la yele muso to be de sans fait bi. Ne ga nagar ba musuni. Tu fais ne bi ka ko exagérer. Mike, ala ko tien. Nuk mi ga no wakati ko na mena. Kada kan ni dusuku yɛrɛ de kɛri fɛ wa ni jarabiri lai mais e kɔni b'a dɔn kɔni o tɛ se ka kɛ an fila bɛɛ furulen don e cɛ b'i bolo ne muso bɛ n bolo o ma nɔgɔn quoi an ka taa dɔɔni dɔɔni hein mais n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de ɲini fɛ an ka to ka ɲɔgɔn ye sinon a tɛna kun ne fɛ dɛ d'accord o tɛ problème ye bon sisan i b'i labɛn an ka congé dumani banna yan bɛɛ cogo di fo k'an ka taa so o teliyara dɛ o teliyara sa an ka dɔɔni kɛ sa ni wari b'i kun diɲɛ ka di trop ani fɛn b'i kun hali ka sa attention Musa dayɛlɛ ne ko jɔn de bɛ ka da kɔngɔ ni fanga ye tantɔ de n bɛ kabako da nin tigi kan sisan fale b'i la wa patron falen don bi hali tɛ ka se ka taa i tɛ ka bɔ ɲɛ ni wari b'i kun diɲɛ ka di trop k'i fa ta hali tɛ ka se ka jɔ i sen kan ani fɛn t'i kun hali i furumuso a bɛ bolibali hakili la jɔn y'a fɛ ko ne gulɔ ye patron ni n taama ɲɔgɔn de falen don bi hali tɛ ka se ka taa i tɛ ka bɔ ɲɛ bɔ mun na dɛ Musa ka dɔ k'i kun wa ayi patron sabali patron sabali sa dɔ ayi patron an ye silamɛw ye an tɛ nin min wuli patron n b'i deli kana bi yan sibiri do an ka taa patron ka nin di ne ma alamisa do tɛnɛ safu kolonba patron gulɔ ma ɲi dɛ e ka nin di ne ma
Ni wari b'i kun diɲɛ ka di trop. I bisimila so kɔnɔna la yan. Wow. Fɛnba t'a kɔnɔna la n dogolen don yan ni. I dun ka so in ka ɲi. Ah bon? Yɔrɔ dɛ. Ouais. Wa diyara ne ye kojugu. Ok ni ko ten. Mɔgɔ fɛnɛ tɛ se ka bamuso ɲuman ka commentaire la. Yɔrɔ dɛ. Ouais. I bisimila. Ok i b'a fɔ i ka so. Diyara n ye merci beaucoup. N bɛ se ka mun d'i ma i ko min? Ji. Ji dɔrɔn sinon jus bɛ yen dɛ. Ayi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la ji b'a bɔ. Ok ni ko ten donc une minute de an bɛna sansan. I ka ji filɛ nin ye. Merci beaucoup. An sɔgɔma ne ba. Ne fa somɔgɔw. Aba. N bɛ se ka mun k'i ye? Bon, mɔgɔ b'i ka patron na, Mike. Ci dɔ b'aw cɛ yan. Ci t'an cɛ ten mais sigiɲɔgɔn Cisco don, a b'a faamu. I jɔ dɔɔni n bɛna wuli sisan. Ok. Allô? Allô, monsieur? Dɔ bɛ yan ko k'i sigiɲɔgɔn don ko monsieur Cisco k'a mako b'i la. Ah ok, a fɔ k'a ka don. Monsieur, k'i bɛ se ka taa. Merci beaucoup madame. Je vous en prie. Ni kun t'a fɔ k'ale nana ne ɲininka fɛn min tɛmɛna n'a muso cɛ o kow la. Ayi. C'est bizarre hein? Cisco tɛ deli ka na ne ka bureau la yan nɔ. Faut que n ka hakili sigi k'a makɔnɔ ka ɲa. Voisin sɔgɔma. Voisin, ko bɛ cogo di? Ça va. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ? Baasi tɛ alhamdulillah. Baara yɔrɔ don. I sigi. Nka e ne fɛ yan. Hali bi i bɛ hakɛ to n'a sɔrɔ n ye degun i ka baara kɔnɔna. Ko maa sigiɲɔgɔn de ye balima fɔlɔ ye. Kosɛbɛ. Wa hali ni tasuma donna i ka so la. Olu fɔlɔ de ka teli ka s'i ma ka tɛmɛ hali yɛrɛ balima yɛrɛw kan. O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ na voisin. A ɲɛfɔ. Voisin. Ne ni muso cɛ bi a ka gɛlɛn kojugu. Depuis ne ka baara tiɲɛna. Muso tɛ ne bonya bilen. N'a ma neni a bɛ ka kuma lankolon ci ma. Fɛn dɔw dan kan ka so. Voisin ni ma n dɛmɛ cɛni yɛrɛ la. O bɛ se ka kɛ cogo di? Furu kɔnɔna na waati dumanw bɛ yen wa waati gɛlɛnw bɛ yen n'a waati fɛn fɛn na a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ta in ka jugu n'a bɛɛ bi. Et puis min ka jugu n'a bɛɛ yɛrɛ. C'est que a bɛ voyager de sisan. A tɛ foyi fɔ n ye. A bɛ na cogo min y'a diya. Voisin ni ma ɲa ma. Cɛni yɛrɛ la n tununen don bi. Walahi. Ne yɛrɛ ka kuma lamɛn n t'a dɔn n bɛna min fɔ nka ni ala sɔnna n bɛ n seko ni n damayira kɛ n bɛ kuma i muso fɛ n'ala sɔnna a bɛ ɲa t'inquiète kana jɔrɔ n'ala sɔnna n bɛ n se kɛ ni ala sɔnna n bɛ n seko ni n damayira kɛ n'ala sɔnna n bɛ n se kɛ. Voisin o bɛ diya n ye kojugu o bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ de walahi.
Mot de fois ko ma sigi ɲɔgɔn de y'i balima fɔlɔ ya o bɛ cogo min na n'ala sɔnna kɔni n bɛ se ko y'a i ka yɔrɔ i bɛ se ka na waati bɛɛ lajɛlen na voisin i ni ce i jɔ n k'i bilasira ok. Allô? Enfin, tu décroches à mes appels. Alice, qu'est-ce que tu me veux? Je ne t'ai pas appelé pour faire des histoires. Je voulais juste te dire que je suis désolée. Tu viens de me dire que tu es désolée? Après tout ce que tu viens de me faire là? Mais c'est toi qui as voulu. La honte que tu viens de me foutre devant ces gens-là, tu viens me dire que tu es désolée? C'est bien que je t'aime. Je ne supporterai pas de te voir avec une autre femme. Écoute. Je vais te demander un simple service. Entre toi et moi, c'est fini. Tu m'entends? C'est fini. Rock, je t'aime. Allô? Allô? Allô, Rock? Rock? Il m'a raccroché au nez. Chérie, waati laban ninnu na i ka miiri misɛnnin ka ca mun de bɛ yen? Foyi tɛ yen. Kuma bɛɛ n b'a sɔrɔ i sigilen bɛ i bɛ miiri ni fɛnw na e ko foyi tɛ yen. N ko foyi tɛ yen. Ok. Chérie, ne y'i furukɛ de a mana gɛlɛya cogo o cogo an ka to ka kuma ɲɔgɔn ye o de ka fisa. Ne ko e bɛ mun de kɔ de? N m'a f'i ɲɛna ko foyi tɛ yan. Ne ko i tɛ n tɔnɔ de ka n ka sunɔgɔ kɛ yan. Mais chérie, a bɛ wagati kunkurunin bɔ sisan. A bɛ wagati kunkurunin bɔ ko mun? Ne ko foyi de tɛ hakili la nin ko ni ninnu kɔ. Donc ne man kan tɛ ka maga muso la su fɛ yan. Ayi, k'a daminɛ bi la fo ka taa min kɛ i tɛ maga ne la tuguni. Mais kuma o, e bɛ ka nin waleya ninnu ta ka ne sɛgɛrɛ tile filanin na mun de la? Ou bien kɔri ɲɛ tɛ cɛ wɛrɛ de la? Awɔ. Han? Min ma nin diya i k'o miiri. D'ailleurs yɛrɛ wuli ka bɔ so kɔnɔ. Wuli ka bɔ. Comme? Wuli ka bɔ. K'i tɛ bɔ ne de bɛ bɔ. A ka ɲi, mais a ka ɲi a ma so la ne bɛ taa. Monsieur Rock, ni sɔgɔma. Monsieur Mike, ça va? Kɔri baasi t'i la? A kɛra tile fila de. Cogoya to an tɛ ka se ka ɲɔgɔn fɛn tuguni. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Baarada dun?
Ah oui, ne ka niveau la ka fisa. Sinon i yɛrɛ ka côté dun? Oui, ça va wallahi basi foyi tɛ. Alhamdulillah. Allez, ça va? Ni wele kana i cɛ ka kuma de la. Awɔ. A bɔra an fɛ yan a nana fɔ n ye fɛn min b'an ɲɔgɔn cɛ a ka foyer kɔnɔna na. Ni fugari ye mun de fɛ yan na? N b'i lajɔ ye. I bɛ k'a fɔ cɛ min ma ko fugari f'i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i furu cɛ ani bonya ka kan. Kana cɛ kɛ malankolon ye ne ɲɛna a bonya. Kunba furu ye waati gɛlɛnw ani waati dumanw de ye. F'i k'a dɔn f'i k'o de bila i kunna. O kuma a y'a fɛ na ko ne tɛ k'ale bonya dɛ. Mais i tɛ ka bonya kɛ. E yɛrɛ kumacogo b'a yɛrɛ k'a fɔ k'i tɛ ka bonya. N bɛ kuma kelen f'i ye n'i bɛ fɛ i ne ka relation in ka continuer cɛ in bonyani i ma wajibi tɛ i y'a faamuya wajibi de don. Mais chérie au moins ne lamɛn kɛ sanni ka ne minɛ ale ka kumakanw ma. Ne t'i lamɛn n t'i lamɛn. N'i kɔni bɛ fɛ i ne ka to ɲɔgɔn fɛ i kan ka bonya de an ka relation in ka continuer cɛ in bonyani ye wajibi tɛ ou bien an k'a jɔnya. Chérie. Ne ko e taara mun de fɔ sigiɲɔgɔnkɛ ɲɛna tuguni dɛ? Ne Kunba mun de bɛ yen? Kana n'i yɛrɛ kalala fili yan nɔ dɛ. I bɛ ka daminɛ ka na dimi dɛ. N jɔ sa. E ka bɔ dugu kɔnɔ dɔrɔn ka na san ka n'i ta kɛ kuma caman na. Est-ce que i kunkolo bɛ yen? I bɛ fɛ ka dɔn min de bɛ yen nɔ? Mais ne t'a dɔn min bɛ yen o. N'i y'a faamuya cɛ bɛ taga ne mankutu tiɲɛ sigiɲɔgɔnw ye ko ne tɛ muso ɲɛnama ye ne tɛ n furucɛ bonya ne t'a ladon. O dɔrɔn de don wa? Awɔ. Tiɲɛ don. Sɔgɔmada in na ne yɛrɛ de taara an sigiɲɔgɔnkɛ lajɛ Mike k'a fɔ a ɲɛna min bɛ ne cɛ Kunba. I tɛ ka ne minɛ ka ɲɛ cɛnin yɛrɛ la a tɛ ka bɛn ma. N'o don o kuma i tɛ furumuso wɛrɛ ɲini sa muso kura furu kɛ o la o bɛ n'i bɛrɛbɛrɛ k'i ladon k'i nɛgɛnɛgɛ cogoya min ma n'i diya vu que ne m'i siri awɔ i sirilen tɛ o. Chérie, mun b'i la? Foyi tɛ n na. Foyi t'i la? N ko foyi tɛ n na. Chérie, kunkolo gɛlɛya dabila sa. Depuis sɔgɔmada in na i bɛ fɔɔnɔ la cogo min na i bɛ ka fɔɔnɔ. A kɔni ka di ne ye an ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa lajɛ min b'i la. Ne ko i bɛ mun de kɔ de? N m'a f'i ɲɛna ko foyi tɛ n na foyi tɛ n na i fara ka bɔ n na. I bɛ fɔɔnɔmisɛnnin na i bɛ fɔɔnɔmisɛnnin i dun tɛ denmisɛnnin wɛrɛ. An kiliyɔrɔ kan. Alice, mun ye se yan? E donna yan cogo di? I hakili sigi mana mankan na. Maideli, wallahi o dina taa ɲɔgɔn kuma caman ba ye nege tɛ n na, Ala yɛrɛ kama.
yakli sigi mana mangana ngoi ki yakli sigi mana mangana sigoro dia ngan siga nga kumake okay isigi ya kuma nyafo ne kono mando egom ya me chongwe made ngun kono mando John etadu ko John etadu wa oye munyini ngal suwe eke ay ifilla wala ibe kulenela netate ko kulenge wa kulenge nyara de bene ko anrok ele tayde kana na ne dogoya de Alice tayde fa nyini nete wallahi Erok ibe ni drone soro ko foni nyana bi itna nga chen ref nyana kwa uliga bo te boro mtoy mbla te bo mtoy mbla ga bi bulu rak mbla toy te boro mbla ga bi bulu toy te boro mbla Awado Ansoma kunglana bain. Dawili. Kani mamida. Basi foi te yere du. Ça va. Dum parla ça. Wala jeng suka création kuratere. Mais son ate me ka turu kilinge no. Oui, son ofsere. Sigi wa fe. Merci. Mais c'est comme une diva. Kanani yere toro fuila. Fiye duma jumene yise mayano bi. Na sore iba kala mai ganda linjara ne to gamna. Kibara fuite no. Koma gara klefla ma nyogo ngomete me gana buila dro. Okay, ajara vraiment. Oh, ni ko ichedu. Wala ntaro na tankole me biara woro. Ufana ya kumasugu me tuguni. Problem do riba no ncha. Dawili. Kana joro fuite. Ide chen fo ba. Fuite nos. Bara yara dun. Basi fuite ambe. Okay. Nigo. Abi wati jambo me feki nyilinga kumalo lamentado madam nenimi. Munigo mune be nega patron chere. No, fuite ga patron neche. Ite chen fo ba. Dawili kana jore baron te no galunti ga yo. Mvoisine do ndoron comme na musoka di don orla tumado la meto ka tabwala ka fo ka teme sinon fo shiwara Okay. Ke bere ta fendo nyini ga di ba igo mi Okay, nyame. Chérie, et nous kasi. Mungara.
Foitina. Foitila? Foitina. Chérie, il y a déjà une wati là-bas, on a été joué à la fille. Hein? Ne du furu kedi. Ou bien ne manga ka yeka problème don. Mimbi la manga don. Anya fona mimbi. Oui, mais on faut être na mune be fraka bona. D'accord. Akadi echo na keti. Ne ka sra foita la bli. Ibire. Nangalu be kele fie. Amana tolu kona kasabe ko. Ansorma, monsieur Cisco. Ah, madame, ça va? Ça va, alhamdulillah. Morbachité. Merci, Fede. Eh, ni boto mi? Ni mboto era de feita. Eh, ne fait. Ah, ça va. ok, monsieur Cisco, comment t'aimes tarabi musola ni ningali rega puis borassa. Ah, ouais, tiens l'eau. Parce que son madame n'ambora katan c'est bon yona. Ah, au kaf sak mado. Yorode. Ah. Ok, monsieur Cisco, nkini gatanta. Aha. Kambeula. Ok, nala sona. Akito monsieur Cisco. Oui. Monsieur qui gagne numéro sera. Ah, d'accord, pour l'entala. Ok, merci. D'accord, merci madame. Chérie, et nous sigilen be ali bi imada. Mun be? Sunogotena. Sunogoti la mumila. Foitina sunogotena. Foitina. Et dun yele be ko mi fen obila. Mun be? Wati be foitila. Neko, mec, il va faire un film na chanjol ngo sunogotena. Tena ngoi ma ngo sunogotena foitina. Et ne be nyonga kai chérie. Ou be ka fen do duguna. Ngoi ma ngo sunogotena foite, ifara ka bona. Tiens la mec, il va kan dusu la boni ga nyini ngal kunta nune. Alice. Nolumaye, angadu baby dimi, ala. Amani ndeni nyewa ni ene kanu ye. Kabine fe kama ke wari koye. Kabine fe kama ke sanu koye. Amerika unana kaka ke ulu fe ako katu fe. Europe kama lemba unana bebe kube fe iko kitu fe. Afriki kama lemba unana bebe kube fe iko kitu fe. Azi kama lemba unana sheri kube fe iko kitu fe. Dugula sarba unana bebe kube fe iko kitu fe. Animatar ba unana bebe kube fe iko kitu fe. Navolo tigi ba unana sheri kube fe iko kitu fe. Waningama ne bere fe. Wambi fe fururela. Waningama ne bere fe. Wambi fe fururela. Kigana budu kena. Shirini bena tola supona. Niye mama la siye ni konu. Shirini bede fe. E anda. Yene nini ganu, seri ne bina tanda sukura. Bien mamara se yene ganu, nambere seri ne bere fea, e ala. Ganumba, yene ganumba ne kilenta. Ego ki bene fe go wari ko te, bebe ki bene fe go sanu ngote. Ne fana bere fe, ankari la mani, fana bere fe. Allô, ansorma, monsieur Cisco. Amba, John Edo. Astrid Dedo, il me saute, il me saute. Eh, Astrid. Oui. Ah non, ni do c'est ça. Ça va? Bachité. Merci, Fede. Pas une qui dérangerait. Eh, non, Chukushila. Kanan Eh, Chukushila. Me fait qu'il voulait donner qui va regarder comme Bastila. Eh, non, chenir là ni jaran koju. Ni ga numéro de. Ah, oh. Ah,
d'accord. Mari siri sans. Ok, a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ah, d'accord, ok. Chérie, n b'a fɛ an ka taa sugu la sini ka taa sanni dɔw kɛ supermarché la kɔni sabu n ka frigo kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ a fɛn bɛɛ bannen don ka ban. Chérie, Rock. Han? Hakɛ to koyi. A ka di kɔni. Wayi foyi tɛ wala ye. N bɛ ka kuma i fɛ depuis wagati jumɛn wa e tɛ ka kuma. Non foyi tɛ wala ye ça va aller foyi tɛ. A ka di kɔni. O ni fɛn fɛn bɛ e la e kan ka fɔ ne e ni ne ka jɛ ka dilan ɲɔgɔn fɛ. Awɔ tiɲɛ mais foyi tɛ t'inquiète n'a jɔra foyi tɛ. I kɔni b'a dɔn i ka di ne ye. Walayi n m'a dɔn je sais n m'a dɔn kana jɔrɔ foyi tɛ. Madame, il veut que vous nous ayez Moussa Fouetina. Ah, madame, madame, il manque. Madame, angata sono. Bana boleh no sisa. Ala kan no yake. Ala bana ko kay. Madame kana bine, kana bi angata. Oh, ta don yame. Ah, monsieur Rock. Ah, voisin, ça va, alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Korbachité. Alhamdoulilah. Madame, ini sɔgɔma. Nse, n sɔgɔma. Ah, cɛ, nin i tɔtɔ in? Ah, cɛ, n bɛ senna yala la. Ah, non, o ka fisa yɛrɛ de, o ka fisa yɛrɛ de. Cɛ, an kɔni, nin y'an bɔtɔ ye supermarché la, an taara sanni dɔw la. N bɛna ɲinɛ, je te présente madame. Ah, o y'an ka madame ye. Awɔ. Ah, madame, ala danga ɲɛ yira. Walayi a diyara n ye dɛ. Ah, ok, bon, voisin, n ɲɔgɔn ta kɔfɛ. Ok, problème t'a la. N'ala sɔnna. An sɔgɔma Astrid. Hey, Monsieur Cisco. Ah, yeah. Ne yɛrɛ de don. Tiɲɛ yɛrɛ la n diyara n ye. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ah, d'accord, merci beaucoup. Somɔgɔw dun. Ni fiɲɛ ɲuman bɔra min. Non, juguman tɛ. Foli bila la. Ah, o diyara n ye kosɛbɛ. I ka patron don. A bɛ bureau kɔnɔ. I mako de tun b'a la. Bon, ayi, non. I muso dun basi t'a la. Taara baarakɛyɔrɔ la. Ah, d'accord, n y'a mɛn. Donc Astrid, n bɛ i janfa dɔɔni. Kelen o ma cun. N bɛ sɔn ka sira ɲini. A diyara n ye yɛrɛ de. I ni baraji. Ok. Nse. Bonne journée. An bɛ o la. Ala ka tile yɛrɛ. Ami. Nse. John ne do? Ne yɛrɛ don madame.
Musa, Mume. Madame, nana la jeno asra ika fsa kosobe. Awo ngausa. Kosobe. Mui mangausa. Ta. Madame. Musa kana joro bashi foete. Ye furata kon. Awo, ye furata. Ye furata. Nga ye patron wole. Musa, kenema, bo. Madame, ne manda bo. Kenema, Musa. Kenema bo. Rock, higakana. Ouais, mai gabi chodi. Lâche man. Ah, voilà, tu comme il rêve gars, tu m'as me formé ni fauna quoi. Ah, ouais, il y a bon là maintenant. Non, tu vas na gacha. Non, il y a un enfant de yanda. Ah, comme fait, j'ai fait un do, d'amener le co bella quoi. Effectivement, ouais. Non, madame do. Bon, allez, on y vit qu'on a tard, non, non. Pour y banata la connaît. Bon, on a une tard, voilà. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Chérie. Oui, mon cœur. Ne segina rebem. Me gabu kono. Itena judo dia nyama. Problem tala. Ah, chérie, il a Jico fallen flé. Merci, chérie. Akan san kira chuguri. Ah, Sarah. Ah, il va revenir pour me réunion bien. John. Monsieur Mike. Wala isa. Awo. Unyana. Nere bina la je mita sura fana kunyana bo. Ah, OK. Est-ce que temps on a la nere ta nyini ata quoi? Allô, chérie? Non, il m'a sonné. Tu as essayé de sonner quoi? Ok, nyame. Mais na essayé. Mais absent à galère donne. Et avec ce là. Ok, chérie. Et bisous. Et oh, mais comme tu es là. En dole ko malasa. Moroshi. Kani futena. Nera ko ploter la c'est téléphone na.
O kuma e bɛ ka to ka ne bɛlɛn de sisan. Kuma. Kana na kuma yɛlɛma. I ni jɔn de tun bɛ téléphone na? Ne m'a fɛ ɲɛna ko ne ni mɔgɔ si kun tɛ téléphone na. Donc ne dalen bɛ ka sogo de wa? Se ka kɛ. Nyame, okay. Plays up to the halfway line. Sergio Roberto holds on to it well. He's under a bit of pressure there from Danny Rodriguez, but gets the ball back to Piqué. Piqué alongside him, Longley. Out to the left is Junior. He receives just over the halfway line, plays it back. Parce que ni amune. Non. Peut-être. C'est des ballons. Non, mais on a passé de quai. Hein? Parce que ça, c'est. Allah. Chérie, mais chérie, Allez, atari yɛrɛ bila orge la tuguni. Mais ni ye mun den sugu ye di? Han? Allez. I yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka i ka équipe minnu dɛmɛ. Ne t'a la yɛrɛ. Ah. Ah, a ka ɲi sa. Vas-y, ta. Suarez has made it. Allah ya bani shiri mais ebe na yi jifi na. Ai, o te ko esa, o te fo yo to yi. O te fo yo to yi. O te fo yo to yi. Shiri. Ebe ka do kono ri. Ne, aish, mo shi. Era dun. Ai ne konte o. Ah, Johnny fana bɛ se ka da gosi tan, fana jɔn ye tuguni ne. Jɔn ka taa la ye dɛ. Balontan sera nin na ka verre bɔn ka boisson bɛɛ bɔn. E mun ye? I yɛrɛ ka équipe yɛrɛ t'a la yɛrɛ, han? Ani sɔgɔma Rock. Alice. E nana mun de ɲinɛ? Mun de kɛra? E bɛ mun de kɔ? A to yen ka don n ka n sigi mun bɛ n fɛ i ka la. Ko ka don ka mun ye k'i sigi? Na n ka f'i ɲɛna depuis sisan ne maminɛmuso bɛ yan ne tɛ mankan fɛ bi dɛ. Ne y'a sɔrɔ i bɛ ka na k'i ka den ko o fa t'a ɲini ne tɛ. Kana na n da don kuma na kuma nege tɛ n na i y'a faamu wa? Rock ne ye mun de kɛ la sisan nɔ ne bɛ ka ne minɛ tantɔ. Chérie? Oui, mon cœur. Minute kelen ni amena san. Hey, ne maminɛmuso de filɛ ne ka ne wele nin ye tan. N ko i ka t'i den fa ɲini Ala kama ne tɛ. Kuma nege tɛ n na i y'a faamu wa? Voilà. Rock. O tɛ Rock ye o. Burama de don. Jolie, Anne sɔgɔma. Kumba, somɔgɔw. Baasi foyi tɛ i yɛrɛ dun? Ça va alhamdulillah. Seulement que baara tɛ sɔgɔmada in na o de bɛ ka n degun dɔɔni. Walayi koyi don dɔw bɛ kɛ ten. Awɔ kɛ o kuma aw yɛrɛ tɛ baara la bi de. Si an bɛ baara kɛ bi mais n na n'i ka patron de lajɛ. Awɔ. O kuma mun de bɛ yen? Foyi tɛ. Ayi foyi tɛ. E dun bɛ ka ne lajɛ tantɔ? Ayi. Parlez nous kojugu sɔgɔmada in na n bɛ k'o de lajɛ. Merci. Ok, patron bɛ bureau la. Ok, d'accord. Donc an b'a kɛ kɔfɛ o la. Ok. Oui, donc.
Bébé, ça va? Ah, chérie, comment tu dis? Ça va? Bachi t'es bon? Ça va pas de bachi non. Eh, tu dis ça? Hier, à bas calme. Abe wakati boy ne tega sega nyoy. Ntaro mine beno. Ne era kama na gane no akulo. Ah, là, chérie, vraiment, oui, joué. Et il va on a baraka chani wati laban donc j'étais obligé de téléphone faire wala sam sega baraka chum. Sinon wati benera hakli bila. Ira kuni wilo dunga i check me na krefla donc sarana ki wilo ko. Sinon ira baraka ni café kadien. OK. Ni ko tento. D'accord. Monsieur. Hé! Oh, ni moyen. Mais chérie, tu veux qu'on fasse mon Eh, quoi? Il n'y a rien de tout. Dame n'était pas. Eh, mon chérie, mon équerre. Il kana agla, kamino te kata. OK. Oh, como vai fazer ça? Te gaso. Jolie. E bɛ ka min miiri o tɛ dɛ. Kumba, ni kuma fɔ kuma tɛ sisan koyi. I hakili latigɛ a bila i kunna ne tɛna foyi f'i cɛ ye. OK. Chérie, ça va ma? Amban sogoma. Mena ta dugu wona ci dɔw la. I ka dumuni sigilen don. E ne ka dumuni sigi. Awɔ. Ou bien o kojugu de. Ayi foyi. OK. Donc an b'a kɛ kɔfɛ o la. Man famne muna ni yelamani dun telerata kore ni tika felo bembe bedo kene ko feyano chérie ni sogoma non ni ko njelete Mon amour. Hey. Hey, mon amour. C'est comment il va tiens là? Il va monter nos femmes pour le dire. Neko, o me be ni chiba de ke tanto ka bolbol ne nya dora. Ede, ne be fa nga relation de jo. Anga jo.
Ka relation jɔ wa e b'a dɔn o tɛ se ka kun ne fɛ o. E dun ka kan ka kun I fɛ dɛ parce que an bɛ fili la nin ta an bɛ fili min na nin I b'a dɔn an tɛ se ka to kɔnɔ an k'a jɔ quoi nafa t'a la an k'a jɔ. E ko fili de wa e bolo nin ye fili de ye an ye wagati duman fɛn fɛn passé ɲɔgɔn bolo tantɔ. Kumba e b'a dɔn ne b'a dɔn k'a fɔ e ni ne ka relation avenir t'a la nafa foyi t'a la an bɛ taa ɲɔgɔn tɔɔrɔ de fu quoi et puis I cɛ ka bonyaba de bɛ ne yɔrɔ ne yɛrɛ da dɔn donna nin na cogo min na quoi. Ne ko jɔn ne ka sira bɛ ne cɛ la dɛ. I bɛ tiɲɛ na ne yɛrɛ ka ci ka ca quoi kan bɛ. Mon amour mon amour. N'aw bɛ fɛ k'aw ka kɔɲɔdonw ɲɛnamaya ni video cɛɲumaniw ale ni photo cɛɲumaniw ye Elba Production nana o nɔgɔyali kama. Awɔ Elba Production bɛ shooting photow ale ni videow kɛ aw ye yɔrɔ cɛɲumaniw na fo k'aw nimisi wasa. O tuma na n'aw bɛ fɛ k'an lasɔrɔ a y'an wele joona ni numéro ninnu na 76 96 72 74 walima 65 75 44 67. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ fana an jabala la n'o bɛ Falajɛ IGA fanfɛla la. Elba Production fɛ yen k'aw nimisi wasa. Allô? Oui, allô? Kumba, ça va? Ça va, quand même. Quand feuilleté, sommeil dun. Bah, chouette. C'est. Et bien, barayoro là? Non, n'était pas là que vi meso. Oh, d'accord. Mon kundo? Ne kume ferate mega salonari. Ah, ok, ni kunglane do, bisa ka passer salona. Non, kunglante. Ni rede kume fera kume fe. Ni klala ma kursu la, bisa ka passer fe na kadi. Ok, obijani. Anne sera jolie. Monsieur Kumba, ça va? Ibna Sejima. Ayi minogotena. Nkono ganene do. Ye wele to gamna ki magobena. Ni wele ri igana so. Kumba ibado neta don. Fɛn de y'i bila nin ko in kɛli la quoi. Min sigi ka miiri n t'a dɔn fɛn de y'i bila nin na. N dagawuli. E tɛ se ka ne faamuya. Ne kan ka jumɛn faamu? I b'i ka cɛlasigi la. I ka di i cɛ ye. Mais n terinin. E ka patron fana ka di ne. Kabako de ye nin ye. A ye kuma jugu bɔ den da. N terinin a lajɛ i ka n faamuya sa. Ko patron ka di ye wa? Non. I b'a dɔn ne yɛrɛ de bannen ye bi wallahi.
O kuma e cɛ o bɛ cogo di I bolo? Ne ka patron bɛ diya e ye cogo di? E cɛ dun? Ni ne ka patron ka di e cɛ o b'i bolo cogo di sisan? Ne t'a dɔn ni fa de bɛ ka wili la wa? Walima n'an kan ka taa ni kabalo de la. N daga wuli. E tɛ se ka ne faamuya. A dan ye nin sa. E bɛ ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ jumɛn fɛ tuguni min t'i cɛ ye? O ye mun ye? Est-ce que o ye ko ye? Kumba. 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 E Kumba ne bɛ ka kuma e de fɛ koyi. Ça va. N'i b'a dɔn I ka patron kanu mɛ ne dusukun na. Ne ma da la ni ne bɛ Kumba min dɔn n'o de sigilen filɛ nin ye ne kɔrɔ. Ne bɛ dɔn I n'a fɔ n tɛgɛ ci. N b'a dɔn I bɛ ka ko dɔ de dogo n na. I bɛ ka mun dogo n na? Walima patron de don wa? Kumba ko tɛ wa? Wallahi. K'a bɛ fɛ an ka nin ko in bɛɛ de dabila. Ko mun sisan? Kumba nin kuma in jɔ a dabila yɛrɛ. N tɛ fɛ k'i mankan yɛrɛ de mɛn a ka ɲi. Mike kanu min bɛ ne dusukun na. Ne tɛ se ka jɛ Mike kɔ. Kumba n tɛ fɛ I ka nin kuma in yɛrɛ de bɔ I da bilen. Est-ce que fa tɛ ka wili e la Kumba? Check, drop, bitch. An sɔgɔma docteur. Ne ba mama ni sɔgɔma. Ne bɛ se ka mun de k'i ye? Docteur, kamanagan dɔ de bɛ ne da la. Ne nana n'a sɔrɔ I bɛ se ka n dɛmɛ. Ne ba i hakili sigi. Docteur, ne yɛrɛ bɛ ka maloya dɔɔni k'a ɲɛfɔ I ɲɛna. Ne ba o ma se maloya ma. A ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni solution sɔrɔ a la. Docteur, ne furulen don. Wa ne kɔnɔma don cɛ wɛrɛ de den na. O cɛ in yɛrɛ bannen don k'i jɔ den tigɛya kɔrɔ. Ne nana de ka n dɛmɛ a la kama. Sabula ni ne cɛ bɔra nin kalama a bɛ se ka kɛ ne ka furu dabilali sababu ye. I hakili sigi. E bɛ fɛ ne ka mun de k'i ye? Docteur, n bɛ fɛ I ka n dɛmɛ de ka kɔnɔ in tiɲɛ. I ko cogo di? Ka kɔnɔ tiɲɛ? Docteur, n dɛmɛ a la kama. E t'a dɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ne ka baara tiɲɛ. A bɛ kɛ sababu ye k'e ni yɛrɛ to a la. Docteur, n dɛmɛ a la kama. Wari wari ka di ye, n m'a bɛɛ di mais I mago bɛ joli de la? Ne tɛ se k'o kɛ. Docteur. Ne tɛ se k'o kɛ.
Avec tile fila bɔ ni Mike tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye wa hali ne ka appel a tɛ ka si décrocher ne t'a dɔn fɛn de bɛ yen nɔ vraiment nin ko in kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ tuguni yɛrɛ Ani sɔgɔma. Awa, ni sɔgɔma. Monsieur tɛ ka na baarayɔrɔ la bi yan? Non, ne tɛ ka na. Mais rendez-vous b'an ni mɔgɔ dɔw cɛ bureau la. Astrid, rendez-vous fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ annulé. I y'a faamu? Monsieur. Monsieur t'a la. N ko rendez-vous fɛn fɛn bɛ yen k'i k'a bɛɛ annulé. Ok. Chérie, i bɛ taa min? Ne ye denmisɛnnin ne bɛ ne ɲininka n tagayɔrɔ la. O tuma la a droit tɛ ne bolo k'a muso ɲininka n taa yɔrɔ min na. Et puis waati laban ninnu ye dusuma ka gon quoi. Hali mɔgɔ tɛ se ka kuma i fɛ. N tɛ k'i faamu dɛ. Mun de bɛ yen? I cogoya bɛɛ yɛlɛmana. N tɛ k'i faamu quoi. Mike, i fara ka bɔ ne la n'i ka ne ɲininkali ninnu i ka ne to yen ka fiɲɛ sama. I fara ka bɔ ne la ne to yen ka fiɲɛ sama. Alice! Alice! Chérie, yafa n ma. N bila ka bin. Ne kɔni b'a dɔn i ka di ne ye et puis n t'a fɛ ko k'i sɔrɔ quoi. O kama de don. Yafa n ma.